Salam alaikum la famille Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn aw na balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ Ras Balayira de l'homme tranquille depuis Paris tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ hɔrɔnya wulima foyi fɛn bɛɛ fo janfa an bɛ ɲɔgɔn bolo sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na fasojɔ sira kan ani danbe sira kan ka an kanubagaw fo mɔgɔ minnu bɛ an ka video ka aimer ka commenter ka partager an ka foli belebeleba bɛ aw ye ni aw tɛ an ka video tɛ se a seyɔrɔ la aw bɛ baara la hali video maniw t'a la ayiwa an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya n'an bɔra yen an bɛ ne yɛrɛ fa ka dugu fo Baguni Ɲamɛ a cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka tila ka ɲini jigitugu masa fɛ Asimi Koyita i k'i hakili to Baguni na dugu 170 an bɛ impôt sara mais sira tɛ an bolo ji tɛ an bolo ekɔliso tɛ yen foyi foyi tɛ yen an b'a ɲini fɛ i k'i hakili to an na n'an bɔra yen nɔ an bɛ an ka tɔn fo n'o ye la vérité kɛnɛ tiɲɛ kɛnɛ jɛman passe n'o présenté Tanti Jɛnɛba Kulibali ye ka n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ comment ça s'appelle Asimi Goyita jigitugu masa président min ɲɔgɔn ma deli ka na diɲɛ kɔnɔ Asimi don an ka foli b'i ye wa an b'i kɔ fo saya n'i ma tiɲɛ bila anw t'i bila n'an bɔra yen an bɛ jigitugu minisiri fo Sogɛli Kokala Mayiga minisiri min ɲɔgɔn ma deli ka na diɲɛ kɔnɔ Sogɛli Kokala Mayiga an ka foli b'i ye wa an b'i kɔ fo saya ni tuma na maliyɛndenw tun tɛ lafiya Sogɛli Kokala Mayiga on ensemble n'an bɔra yen an bɛ Modibo Kɔnɛ fo service de renseignement la ale min n cɛsirilen don walasa juguw kana fɛrɛ Mali ma Modibo Kɔnɛ an ka foli bɛ ka n jaw fo ka Wage fo ka Sadio Kamara fo ministre de la défense an bɛ ɲɔgɔn bolo n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ nin waati na an ɲa bɛ Sɛkinɛ Konare k'i fo k'i wale ɲuman dɔn Modibo Jawara an ka foli b'i ye Basi Sumare k'i fo k'i wale ɲuman dɔn Zeska Mete an ka foli belebeleba b'i ye Dante foli min na Tante Arama Jara k'i fo k'i wale ɲuman dɔn Abdoulaye Samake k'i fo k'i wale ɲuman dɔn Dante foli min na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛnɛ kɔnɔ an ye min tɔgɔ fɔ a n'an ma min tɔgɔ fɔ en tout cas ensemble Sise Dirisa an ka foli belebeleba b'i ye min ye Mohamed Bari k'i fo k'i wale ɲuman dɔn fɛn fɛn bɛ an ka kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo on ensemble Fatoumata Traoré an ka foli belebeleba b'i ye a ka partager maximum a ka se a seyɔrɔ la aw minnu bɛ na an lamɛn n'aw donna direct kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ n'aw bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ a bɛ an ka video partager ka taa WhatsApp groupe kɔnɔ a ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman bɛ bɔ an ka direct kalama an bɛ segin a kan aw minnu bɛ an ka direct kɔnɔ n'aw donna direct kɔnɔ a bɛ video partager ka taa WhatsApp groupe kɔnɔ n'o kɛra mɔgɔ minnu bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ olu bɛ an ka direct ye an bɛ ɲɔgɔn bolo k'aw bɛɛ lajɛlen fo Isaka Kanɛ k'i fo k'i wale ɲuman dɔn ne balimaw billet lundi le 11 décembre 2023 billet lundi le 11 décembre 2023 an bɛ Batuli fo musobaw ka musoba kunu a tun bɛ Kayi mara la ka rond-point dilan Kayi y'a faamuya la ka rond-point dilan Kayi kɔnɔna na an bɛ Batuli fo ka a wale ɲuman dɔn Dante foli min na n'a tun ma na Kayikaw tun tɛ lafiya n'aw tun ma na i y'a faamuya b'a la fantanw tun tɛ lafiya Batuli an ka foli b'i ye ayiwa an bɛ ɲɔgɔn bolo n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ Nasira Sakɔ fo madame la présidente n'o ye madame Sakɔ Nasira Tarawele an ka foli b'i ye hɔrɔnmuso ɲalen depuis an ye kɛlɛ in daminɛ a ma saliya a ma ɲina Nasira Sakɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ i y'a faamuya b'a la an bɛ don an sigikun kɔnɔ mais yanni an ka don an sigikun kɔnɔ an b'a fɔ an kanubaga bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ka t'i abonné n ka chaîne YouTube la parce que sɔɔni direct bɛna taa kɛ chaîne YouTube de sanfɛ n'i ma t'i abonné ye e tɛna an ka direct ye tuguni n bɛ segin a kan an kanubaga mɔgɔ fɛn fɛn ye an kanu sɔɔni an bɛ baaraw la quoi mais baaraw ma tila fɔlɔ ni baaraw tilala an bɛna direct daminɛ ni YouTube de n'i ma t'i abonné YouTube la dɔrɔn i tɛna anw ka video ye tuguni baaraw bɛ sen na n'a banna dɔrɔn an bɛ sɔrɔ ka direct daminɛ YouTube ye parce que ale fanga ka bon i y'a faamuya b'a la jama bɛ ale kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an b'a ɲini an kanubaga bɛɛ fɛ yanni o waati cɛ bɛɛ ka t'i abonné an ka chaîne YouTube kura la n'i donna YouTube kɔnɔ i b'a sɛbɛn ko Lasana Balayira n sigilen don casque bilenman bɛ n kun na i bɛ sɔrɔ k'i abonné n'o kɛra i bɛ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ mɔgɔ minnu fana bɛ k'an ka video ta ka bila u ka chaîne sanfɛ an b'a f'u ye k'u ka dabila n'u ma dabila an commencera ka video supprimer ka bɔ wali chaîne sanfɛ
bon ni vidéo dun supprimer la ka bɔ i ka chaîne sanfɛ YouTube mɔgɔ bɛ sɔn k'i ka chaîne supprimer mɔgɔ minnu bɛ k'an ka vidéo ta ka taa bila u ka chaîne sanfɛ n'an ma dabila an commencera ka bɛɛ ta supprimer ka bɔ yen parce que ne yɛrɛ de ka vidéo don a bɛ bila ne yɛrɛ de ka chaîne sanfɛ o ye o yɔrɔ ye ne balimaw an bɛ don an sigikunba kɔnɔ an bɛna don an sigikun kɔnɔ an sigikun fɔlɔ o ye CEDEAO ye CEDEAO kumana kunu kɔnɔ k'u bataramɔgɔ ninnu Faransi ka jɔn ninnu olu taara sigi i y'a faamuya b'a la ka kɛ molobaliya ye an bɛ an da don o la n'an bɔra yen nɔ min ye Niger président ale tun bɛ Togo an bɛna an da don o fana la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Bintu Kamara kuma caman bɛ ka fɔ ale ma bi a ye nkalon tigɛ dɛ Bintu Kamara ka gɛn ka bɔ a place la an bɛna o tiɲɛ da kɛnɛ kan parce que tiɲɛtigi ma ka go dɛ n'i k'i bɛ tiɲɛ dɛmɛ bi i bɛ sɛgɛn n'i k'i bɛ tiɲɛ dɛmɛ bi i bɛ sɛgɛn kuma caman bɛ ka fɔ Bintu ko la a ye nkalon tigɛ pititi patata an bɛna o fana dalilu da kɛnɛ kan n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an ka délégation taara Sini jamana kan a wolola hɛrɛ de la tare tare an b'a fɔ maliyɛndenw ye an ka to nin fanga in kɔ san 2 dɔrɔn i y'a faamuya b'a la Mali bɛ lafiya n ye n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma maliyɛndenw an ka to nin fanga in kɔ à partir de 2 ans n bɛ n kali Ala la maliyɛnden tɛ taa tunga la tuguni fɛn bɛɛ lajɛlen an b'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ an ka muɲu ka sabali ka to nin fanga in kɔ à partir de 2 ans laɲini bɛɛ lajɛlen bɛ sabati an ka délégation tun bɛ Sini jamana na a wolola hɛrɛ la an bɛna an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye comment s'appelle Serifu Kɔnɛ o tun ye magistrat ye mais Assimi ninnu y'a gɛn ka bɔ yen parce que a taara fara faso cilaw kan en tant que magistrat e man ka taa fara faso cilaw kan e man ka don politique la Serifu Kɔnɛ taara don politique la Assimi ninnu y'a gɛn ka bɔ yen a tilara ka plainte don Assimi ninnu kama ko fo k'ale ka hakɛ ka segin a ma Assimi ye ale gɛn ka bɔ a place la manamanakan caman ko Assimi tɛ président ye Assimi man k'ale gɛn ka bɔ a place la a ye plainte don Assimi kama an bɛna Serifu Kɔnɛ ka cancan i y'a faamuya b'a la garankɛ ma min da Bawolo kan n'an bɔra yen nɔ Sogɛli Kokala Mayiga ale ye CEDEAO mɔgɔw a ye koda olu ka garankɛ ma min da Bawolo kan an bɛna o fana image yira u la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ juma nata faransɛ bɛɛ lajɛlen ko k'olu bɛna bɔ k'o ka kɛlɛ kɛ ko parce que ko visɛri min bɛ Faransi kɔnɔ k'a ka bɔ hakili ma k'o bɛna visɛri kɛlɛ daminɛ Faransi kɔnɔ la semaine comment ça s'appelle an bɛ dɔgɔkun min kɔnɔ jumadon k'u bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ k'o bɛ tila ka wele bila gilet jaune ma k'u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko gɛlɛya bɛ Faransi kɔnɔ k'a ka bɔ hakili ma k'u bɛna visɛri kɛlɛ de daminɛ Faransi kɔnɔ yan an bɛ o fana dalilu di aw ma n'an bɔra yen nɔ minisima jugu sago in i y'a faamuya b'a la olu ye minɛn caman caman de di turosiw ma an ka sɔrɔsiw ye minɛn caman caman minɛ turosiw la kunu min ye ɲɔnɔ mara ye sema comment ça s'appelle minisima tagatɔ o ye minɛn baden de di turosiw ma mais ala ni an ka sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ o ye minɛn ninnu bɛɛ récupérer an bɛna o fana dalilu di aw ma n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Burkina Faso olu ka président kumana kunu an b'o image fana yira aw la n'an bɔra yen tuguni an bɛ segin ka taa Niger kelen na min ye Abdramane Tchani a bɔra ka faransɛw cancan k'olu de tun bɛ ka turosiw dɛmɛ i y'a faamuya Sogɛli kuma fɛn fɛn fɔ a seginna bɛɛ kan tiɲɛ ye ala de bin cogo t'a la an b'o image fana yira u la tuguni n'an bɔra yen min ye Macky Sall ye kunu ale ma taa CEDEAO ka réunion kɛnɛ kan ja ɲɔgɔnye dɔ tun b'a bolo Senegali o ɲɔgɔnye hukumu kɔnɔna na Senegaliw ye Macky Sall bugɔ sali kɔnɔ ye an bɛna fana dalilu di aw ma n'an bɛ taa an bɛ se cɛ o cɛ bɛ Faransi kɔ komi wulu na kukala fɛn bɛ yɛlɛ e la nin tɛ fɛn min da kɔnɔ nin de ye an sigikunba ye yan'an ka don an sigikunba kɔnɔ an b'a fɔ aw ye jumadon an tun bɛ Paris 18e jumadon tun bɛ Paris 18e depuis n jiginna ka bɔ métro kɔnɔ Barbès i y'a faamuya b'a la k'a daminɛ Barbès ka taa Satoro ja diɲɛ bɛɛ bɛ anw dɔn sisan i y'a faamuya b'a la diɲɛ bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛ Mali de la sa diɲɛ bɛɛ bɛ Mali de fɛ sisan a jumadon ne taara Paris 18e depuis n jiginna ka bɔ métro kɔnɔ Barbès surakaw bɛ k'a fɔ ne ma ko Mali ne ye n jɔ ko a Mali ko on te voit sur le TikTok ko bɛ ne ye TikTok sanfɛ ko bonne continuation i y'a faamuya b'a la ko an bɛ sira min kan ko an bɛ Afiriki bɛɛ de ka kɛlɛ la surakaw de bɛ ka nin fɔ dɛ ja surakaw bɛ an lamɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Alizeraw bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan depuis n jiginna ka bɔ métro kɔnɔ Barbès surakaw ko ma ko Mali ne ye n jɔ ko a Mali ko on te voit sur le TikTok ko an bɛ sira min kan ko tiɲɛ sira don ko an tɛ Mali dɔrɔn ka kɛlɛ la dɛ ko an bɛ Afiriki bɛɛ de ka kɛlɛ la wa k'olu ye maliyɛnw de ko ala y'u bange i y'a faamuya b'a la Alizeri de kɔnɔ
mais ko olu ye malien de ko Mali be sira min kan ko be Afrique be de ka sira la an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an sera Sato Rouge fana nga cɛ mais ni ko balila i la i tɛ se ka filmer quoi parce que a balila na quoi sinon tun kan k'a bɛɛ filmer quoi an sera Sato Rouge fana Camerounais Nigériens i y'a faamuya b'a la Togolais a sugu bɛɛ la sabu que Sato Rouge o ye farafinna de an sera yen fana muso fara denmisɛnninw kan malien Assimi Goïta ne ye n jɔ n ko n ka cɛ n ko nin kɛra baara ye ko i y'a faamuya b'a la ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ Mali kɔ i y'a faamuya b'a la wa Mali bɛ sira min kan ko Mali bɛ Afrique bɛɛ de ka kɛlɛ la k'olu bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnw de i y'a faamu Cameroun de bɛ ka nin fɔ Nigériens de bɛ ka nin fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnw de Assimi danbe bɛ Mali la bi dɛ wa Mali fɛlen don ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Africain bɛɛ ko k'olu ye maliyɛn de ko Assimi de farafinna alimami ye Cameroun de bɛ ka nin fɔ n ye ani Nigériens ko Assimi ko e de ye farafinna ɲɛjɔyɔrɔ ye e de ye farafinna alimami ye ko bɛɛ ɲɛ bɛ e de la k'olu wolola Cameroun de mais k'o ye maliyɛnw de k'u wolola i y'a faamuya b'a la Nigeria mais k'u ye maliyɛnw de farafinw de bɛ ka nin fɔ n ye Paris kɔnɔ 18e ja diɲɛ bɛɛ bɛ an ka vidéo ye n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ don an sigi kunba kɔnɔ ne balimaw CEDEAO ye ɲɔgɔn ye kunu kɔnɔ ku i y'a faamuya b'a la Faransi ka jɔnw Faransi ka wulu kunu o ye ɲɔgɔn ye o ka ɲɔgɔn ye laban bolila min kan o ka kuma laban bolila min kan o de ye k'o ye sanction min da Niger kan ko sanction tɛ wuli dɛ ko sanction in ko a tɛ wuli ko sanction bɛ to a nɔ la o ka laɲini filanan ko Niger ma sɔn u ta ma ko ni Niger ma sɔn olu ta ma k'u b'u ka sɔrɔsiw bila ka taa Niger i y'a faamuya k'u bɛ se k'u ka sɔrɔsiw bila ka taa Niger mais ko pour l'instant k'o ma se o yɔrɔ ma k'o bɛ sanction to a nɔ la o bɛ tila tuguni i y'a faamuya b'a la négociation bɛ se ka kɛ cogo min na u ka kuma filanan ko négociation bɛ se ka kɛ cogo min na k'o bɛna président saba ta président saba n'o ye Togo président ani Benin président ani Umaru Ambalo k'o bɛna olu ta olu ka négociation dayɛlɛ o ni Niger cɛ Niger ka délai di olu ma don min na i y'a faamuya b'a la élection bɛ kɛ don min na min ye Abdraman Tchani a ka date di olu ma n'a bɛ taa ka bɔ fanga kun na don min na quoi komi o tun bɛ ka min kɛ Mali la date ka fɔ dɛ an ka taa élection na dɛ o b'o kelen de la Niger fana o bɛ k'o kelen de kɛ Niger fana kama u ka ɲɔgɔn ye u ka kuma laban bolila min kan o de ye nin ye kuma fɔlɔ ko o sanction min da Niger kan ko sanction tɛ wuli ko Niger ma sɔn u ta ma fana k'u b'u ka sɔrɔsiw bila ka taa kɛlɛ kɛ Niger ye n'o bɔra yen fana ko yan'o cɛ i y'a faamuya b'a la ko négociation bɛ sen na président saba olu bɛ taa négocier an b'a fɔ Ala ka hinɛ CEDEAO la k'a dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kiti min na Ala ka nɔgɔya olu barika banna u ta tiɲɛna u kɛra kɔnɔ ku ye u kɛra yogoro ye u kɛra juguw sago ye u kɛra filafila manani ye i y'a faamuya b'a la u bɔra u baw kɔ la ka bin Afrique population bɛɛ ka laɲini ye Assimi ka laɲini ye Afrique population bɛɛ ka laɲini ye comment ça s'appelle cɛ tɔgɔ Burkina Faso ka laɲini ye Afrique bɛɛ ka laɲini ye Abdraman Tchani ka laɲini ye foyi tɛ se Afrique la bi Afrique population bɛɛ lajɛlen bɛ Mali ka sira in fɛ wa foyi tɛ an bɔ nin sira in kan an bɛ taa fo an joli laban o bɔra o la tuguni o ye an classé min ye Botumuni ye Botumuni a y'an classé ko an ye tɔn kura min sigi ko tɔn ye fantôme de ye Botumuni Nigeria président ko an ye tɔn kura min sigi n'o ye AES ye ko fantôme don ko mɔgɔw tɛ tɔn in bɔyɔrɔ dɔn wa nin tɔn in k'olu bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ka nin tɔn in bɔ yen Ala de bɛ se ka nin tɔn in bɔ yen foyi tɛ se ka nin tɔn in bɔ yen wa ni fantôme fana tun don e tɛ t'i sigi k'i bɛ kuma a kan n'a faamuya b'a la AES min sigira a ka bon ni CEDEAO ye AES min sigira barika b'a la ka tɛmɛ CEDEAO kan a y'an classé o yɔrɔ fana la ko an taara comment ça s'appelle AES sigi i y'a faamuya b'a la mɔgɔ t'a bɔyɔrɔ dɔn Mali bɛ CEDEAO kɔnɔ Niger b'a kɔnɔ ninnu b'a kɔnɔ ko nin jɛkulu sugu in kɔni k'olu t'a dɔn nin bɔra yɔrɔ yɔrɔ fantôme don de a tɛ exigé dɛ manamanakan caman u y'u ka dulɔ min i y'a faamuya b'a la u b'a manamanakan fɔ la ni dulɔ y'aw bila waati min na a bɛ an sɔrɔ ɲɛfɛ Ala ka hinɛ aw la toute façon aw bɛ jamana kɔnɔden minnu kun na Niger o Ghana o Sénégal o Côte d'Ivoire o olu bɛɛ tigɛlen de bɛ aw la o b'a dɔn ko aw ye filafila mananiw de ye aw ye kɔnɔ kuw de ye i y'a faamuya aw ye makɔrɔn ka wulu de aw ɲugun bɛ bɛɛ la wa n'aw ma sabali fɛn min b'aw kɔ a bɛ ku aw la o ye CEDEAO ta yɔrɔ ye ne balimaw
ou ka kuma bolila nin dɔrɔn de kan parce que kan t'u da tuguni o kan foyi de t'u da tuguni Mali bɔtɔla min filɛ ni comment ça s'appelle Faransi bolo an ka wari min dilantɔ filɛ ni o jatigɛ ni o ninbɔ i y'a faamuya o n'u faut que Faransi ka CEDEAO pousser de tuguni o k'an bagabaga mais foyi tɛ se an na an ka wari dilanna déjà min ye an ka avion o dilanna déjà Mali Niger an ka fɛn bɛɛ bɛna kɛ an ta ye Faransi b'o nimakara min na i y'a faamuya wala fo k'a ka wulu ninnu puso ka taa u sigi ka manamanakanw fɔ mais aw ka temps tɛ anw bolo a ye dulɔ min min ni dulɔ y'aw bila waati min na a bɛ an sɔrɔ ɲɛfɛ ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya ne balimaw an bɛ taa Niger kɔnɔ Niger président ale tun bɛ Togo jamana kan a taara Togo jamana la ani Faure Gnassingbé u sigira ka kuma i y'a faamuya b'a la a y'a fɔ a ye k'a fɔ Mali ni Burkina ani Niger comment ça s'appelle Niger u farala ɲɔgɔn kan mais port t'an bolo i y'a faamuya b'a la an ka minɛnw bɛ na sira minnu fɛ Faure Gnassingbé y'a f'u ye k'a fɔ Mali Burkina Niger Togo i y'a faamuya b'a la k'an bɛɛ ka laɲini ye kelen ye Niger ka minɛn n'o ye minɛn sahara lahara de i y'a faamuya b'a la u ka minɛnw bɛ don i y'a faamuya b'a la Togo fɛ u ka minɛnw bɛ tɛmɛ Togo fɛ fɛn fɛn ka di Abdramane Tchani ye i y'a faamuya b'a la olu b'a k'a ye quoi olu b'a kɛ Abdramane Tchani cela veut dire que ni Abdramane Tchani ye minɛnw san Irisi jamana kan o bɛ se ka don comment ça s'appelle Togo i y'a faamuya b'a la ka na Niger kɔnɔ an b'a fɔ ko alhamdulillah an ni Faure Gnassingbé ka surun bɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan hakilina min bɛ Mali la hakilina min bɛ Niger la hakilina min bɛ Burkina la Faure Gnassingbé ni an ka hakilina bɛɛ kelen ye k'a t'a ka port datugu ni jamana saba ye Faure Gnassingbé o de fɔ k'ale ka port k'a t'a datugu ni jamana saba ye k'u mago bɛ fɛn fɛn na u ka na kɛ olu ka port la n'o ye minɛn fɛn fɛn san u k'a latɛmɛ olu ka port la Faure Gnassingbé ye nin de fɔ an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Bintu Kamara min ye an ka comment ça s'appelle ministre de énergie ye kumaw cayara a nɔfɛ bi k'a ye nkalon tigɛ dɛ citerne 59 o ma tunu dɛ minisiri tun man ka taa kuma kun don dɛ n'i ye zonw jogo yira mɔgɔw la zonw ka kɛwale jugu n'i nana da tabali sanfɛ n'u ma dɛsɛ o bɛ mangoya muguni fiyɛ e nɔfɛ n'u ma dɛsɛ o na e tɔgɔ tiɲɛ n'u ma dɛsɛ o na fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa e bɛ se ka bɔ i pilasi la mais nin muso in tɛ bɔ a pilasi la n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma a ye fɛn fɛn fɔ a y'aw sɔn kolon de fɔ jɔn de bɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔ ko gasoil tɛ suɲɛ dɔ ka bɔ a ka ne jaabi o yɔrɔ la an ka kɛ comment ça s'appelle citerne 59 an ka kɛ o kana tunu mais jɔn de bɛ se k'a bɔ k'a fɔ aw ye ko Mali gasoil tɛ suɲɛ sɔsɔcogo b'o kuma la gasoil bɛ suɲɛ jɔn de bɛ se k'a fɔ ko yurukuyuruku k'a tɛ énergie kɔnɔ jɔn de bɛ se k'o sɔsɔ suɲɛni bɛ kɛ énergie kɔnɔ bingali bɛ kɛ yen i y'a faamuya fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen jɔn de bɛ se k'o sɔsɔ cogo t'o la dɛ a muso bɔra ka zonw ka suɲɛni da kɛnɛ kan i bɛ bataramɔgɔw de sigilen ye zuziw yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko le dossier est vide o ye aw ka dossier de ne ma zuzi ɲɛnama si kumatɔ ye nin ko in kan Mamadou Kassonkebe a ma kuma kan Procureur Touré ne ma mais mɔgɔ de b'a la ko zuziw kumana ko le dossier est vide quel dossier est vide jɔn de bɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔ ko gasoil tɛ ka suɲɛ sɔsɔcogo b'o kuma la jɔn de bɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔ ko énergie baarakɛlaw tɛ zon ye jɔn de bɛ se k'o sɔsɔ mais c'est du n'importe quoi ni ne ye balikuw sigilen ye k'u bɛ nin kuma sugu ninnu fɔ quoi ne dabaliya bɛ ban quoi an k'a kɛ comment ça s'appelle citerne 50 o kana kɛ tiɲɛ ye sa mais gasoil kɔni bɛ suɲɛ gasoil suɲɛ o de y'an ta tiɲɛ gasoil suɲɛ o de kurantigɛ barika bonya bɛɛ bɛ se k'o seereya sɔsɔcogo tɛ nin kuma la an k'a kɛ y'a faamuya comment ça s'appelle énergie kɔnɔna jɔn de bɛ se ka sɔsɔli kɛ ko suɲɛni tɛ yen énergie baarakɛlaw bɛ suɲɛni kɛ ka tɛmɛ toto kan sɔsɔcogo tɛ nin kuma la a bɛ taa min a ye muso to a ka lafiya a ye muso to a ka baara kɛ wa an bɛ nin muso in kɔ wa an b'a dɛmɛ fo saya a ye kuma fɛn fɛn fɔ wulibali don Bintu Kamara kuma fɛn fɛn fɔ wulibali don a ye muso to a ka o tɛ maa ɲɛnama fɛ o tɛ tiɲɛtigi fɛ o tɛ danbɛtigi fɛ muso bɔra ka or k'u ka na ni argument ye dɛ o bɛ manamanakan fɔ la dɛ ministre ye nkalon tigɛ dɛ ministre ye kuma min fɔ dɛ le dossier est vide e de ka dossier est vide sinon an ka dossier falen don dɛbɛ wa sɔɔni a bɛɛ tiɲɛ bɛ na da kɛnɛ kan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Chinois jamana kan aw kana pressé dɛ vidéo dumama yɔrɔ a bɛ kɔfɛ Macky Sall bugɔra kunun an bɛna o dalilu yira o la Macky Sall o y'a bugɔ y'a faamuya b'a la fo k'a ɲɛ kelen ci an bɛna fana dalilu yira o la ne balimaw an bɛ taa Chine jamana kan an ka délégation minnu taara Chine i y'a faamuya b'a la Chinois o ye fɛn bɛɛ kɛ an ye
ala ka barika do sini président na min y'an ka terrain ko ye siniwaw bɛna baara daminɛ terrain ka bɔ i y'a faamuya la Mali Niger Burkina i y'a faamuya fédération terrain bɛna bila nin sira la n'an bɔra yen nɔ i y'a faamuya bala min y'an ka courant ko ye olu baaraw bɛna daminɛ sini fɛ min yɛrɛ ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an ka commerçant minnu bɛ taa minɛn ta Chine i y'a faamuya bala n'a sɔrɔ Chine douanier tun bɛ wari minɛ an ka commerçant na o wari minɛ o bɛna ban an ka minɛn tɛ dédouaner Chine tuguni Chine o hɛrɛ kɛ an ye an bɛ chinois fo k'u waleɲuman dɔn ala k'an to ɲɔgɔn ye ala k'an jɛlen to ala kana jɛ k'an di diɲɛ ma Chine bɔra ka nin fɛnba de kɛ Mali commerçant fɛn fɛn bɛ taa minɛn ta Chine a tɛ dédouaner tuguni Chine douaniers tɛ wari minɛ an ka commerçant la tuguni hɛrɛ bɛ tɛmɛ o kan a bɛ fɔ nin de ma ko coopération gagnant gagnant ni kɛra an fɛn bɛ k'i fɛ i y'a faamuya bala an ni siniwaw ka jɛɲɔgɔnya o de Sini président ko i y'a faamuya bala ko tɛ wari minɛ an ka commerçant la tuguni douanier ta fanfɛyɔrɔ la douanier fanfɛyɔrɔ ko wari tɛ minɛ tuguni an ka commerçant bɛ taa minɛn ta cogo min ka d'u ye i y'a faamuya u bɛ bɔ n'a ye Chine kɔnɔ cogo min ka d'u ye an bɛ Sini président fo ka waleɲuman dɔn a kɛra Mali fɛ ala ka sara an ka terrain ko an ka sira ko an ka usine ko kɔɔri ni fɛnw nin bɛɛ baara bɛna daminɛ Mali kɔnɔ hali a tɛ mɛn ka Sini président fo ka waleɲuman dɔn a ye nin baaraba de kɛ Mali ye ne balimaw n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Serifu Kɔnɛ magistrat kɔrɔ tun don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Serifu Kɔnɛ olu de ye appel de 20 février sigi appel de 20 février a sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ka Asimi ka fanga tiɲɛ ka Mali ci ka Mali danbe bɔ a la ka Mali minɛ k'a di jugu ma ka Mali lasegin jɔnya la en tant que magistrat Serifu Kɔnɛ taara o tɔn sigi a gɛnna ka bɔ magistraya la a taara damakasi sɛbɛn de don Asimi kama ko Asimi y'ale gɛn ka bɔ a place la ko Asimi tɛ président ye e de ka président tɛ Asimi sinon anw ka président don wa malien bɛɛ ka président don Afrique bɛɛ ka président don nko c'est que n'u ye dulɔ min kɔ u b'a manamanakan fɔ kɔ min ye Serifu Kɔnɛ magistrat tun don en tant que magistrat o taara don politique la magistrat man ka don politique la magistrat man ka taa tɔn sigi tɔn min bɛ jamana déstabiliser magistrat man k'o kɛ Serifu Kɔnɛ taara o tɔn sigi an y'a gɛn ka bɔ place la ala n'o dimi bolo k'ale bɛ plainte don Asimi kama ko Asimi baara min kɛ k'a ye sariya sɔsɔ Asimi min kɛ Asimi man ka kɛ parce que Asimi tɛ président pititi patata manamanakan caman n'i ka dulɔ y'i bila waati min na i bɛ an sɔrɔ ɲɛfɛ Asimi e gɛn ka bɔ yen o tɛ sariya kɔnɔ an k'o kɛ o tɛ sariya kɔnɔ e taara tɔn min sigi ko le 20 appel de 20 février magistrat kan k'o tɔn sigi wa la question est là magistrat kan ka taa fara politicien kan wa magistrat kan ka taa fara opposant kan wa non a tɛ Mali constitution fansi kɔnɔ magistrat ye magistrat de i man ka don politique la i man ka taa tɔn sigi min bɛ jamana ci i man ka t'i da don manamana ko foyi la i man ka kɛ opposant ye e sɔnna k'o kɛ c'est normal i bɛ gɛn ka bɔ yen hali ni Asimi man ka e kɛ e bɛ gɛn ka bɔ yen parce que e fɔlɔ de ye sariya sɔsɔ e fɔlɔ de ye sariya sɔsɔ ani e nan'i jɔ anw da la ko Asimi binna e kan dɛ wa e bɛ damakasi sɛbɛn don Asimi kama dɛ nka cɛ i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn fu bilahi ɲɛ kali ala la i bɛ k'i yɛrɛ mago sa fu hali ka nin ko sugu ninnu dabila a tɛ marché tuguni an bɛ nin président in fɛ an b'a kɔ n'a ye fɛn fɛn fana kɛ o bɛ bɛn anw ma en tant que magistrat e taara 20 appel de 20 février sigi appel de 20 février olu de taara sigi magistrat ni e y'o sigi déjà i ye sariya sɔsɔ i ye ko kɛ ko min man ka kɛ c'est normal i bɛ gɛn ka bɔ yen président bɛ décision ta k'i gɛn ka bɔ yen e nini jɔ k'o tɛ président ye manamanakan fɔ la jamana kuntigi ka président Afrique bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ que n'i sigi ka molobaliya kuma fɔ ma n'i ka dulɔ y'i bila waati min na i bɛ an sɔrɔ ɲɛfɛ e tɛ kɛ papaga fo n'i taara kɛ laharakaw ka magistrat ye sinon Mali kɔni kɔnɔ papaga e tɛ ci ka si tuguni ye wa hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile papaga tɛ bɔ a la i y'a faamu e bɛ taa kɛ laharakaw ka magistrat de Mali kɔnɔ yan papaga an y'i gɛn hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile papaga tɛ bɔ a la i bɛ kule ka dɛsɛ ka bu kɛ ka bɛɛ kɛ ka sɔrɔ kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ an bɛ taa n'an sen fila ye wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ manamanakan fɔ la e ye sariya sɔsɔ ka taa fara juguw kan faso bɛ ci cogo min na e tun b'o baara la aw tun bɛ Mali kunna depuis 1960 dakolo an ma ji sɔrɔ an ma kɛnɛya sɔrɔ sariya ma tigɛ a tigɛ cogo la zo ma taa kaso la papaga jamana nafolo burujɛla k'aw bɛɛ to yen aw jugu sago Asimi ka na bi aw bɛ n'an senkɔrɔla ɲagasa ko aw bɛ taa fɛn sigi dɛ Asimi ka bɔ yen dɛ Asimi tɛ président ni pititi patata
I gɛnna ka bɔ i jɔra i bɛ n'i sigi tuguni ko e bɛ damakasi sɛbɛn don Asimi kama komi Asimi ninnu ka suma don sinon i b'a fɔ k'i bɛ taa plainte don ne kama n b'i minɛ k'i don kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile paga tɛ bɔ a la voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa comment ça s'appelle Sogɛli Kokala Mayiga ale ye CEDEAO mɔgɔw can an b'o image kɛ a la a kana pressé dɛ Macky Sall bugɔra kunun an bɛna o image yira aw la Macky Sall o ye bugɔli da kan kunun a ka bon hakili ma an ka Sogɛli lamɛn fɔlɔ. Une force en attente pour chasser le terrorisme au Mali, mais ils ont attendu jusqu'en 2023 pour s'organiser, dire qu'ils vont tomber sur le Niger. Nous leur avons dit que si vous tombez sur le Niger, vous allez nous trouver des pieds fermes là-bas. Et celui qui prendra la décision, l'État qui va prendre la responsabilité d'agresser le Niger le premier, il va le regretter. Finalement, le ballon gonflé là, ça fait pchit. Il n'y a plus rien. Quand notre ami a pris Kidal la semaine passée, la CEDEAO a fait une réunion, il n'y a même pas eu un mot sur Kidal. Est-ce que vous pouvez vous imaginer? Tous les problèmes sont venus de Kidal. La CEDEAO a des forces. Elle passe le temps à prendre des sanctions. Au moment où le Mali prend Kidal, il faut une réunion, ils n'en disent mot. Mais nous les attendons. Nous sommes des frères, nous voulons travailler. Mais celui qui veut nous agresser, nous sommes un peuple de guerriers. Merci. Je veux que tout le monde l'entende. Merci. Tous ceux qui vont se hasarder à venir tomber sur nos pays-là, ils vont le regretter amèrement. Merci. La deuxième chose, nous sommes un pays béni, le Mali. Et regardez dans l'histoire, tous les présidents qui se sont mêlés de la rébellion malienne, de l'extérieur, regardez comment ils ont fini. Wallahi. Si je me mets à les citer, vous allez avoir les cheveux, certains vont blanchir tout de suite. Mais je ne veux pas pour ne pas que des incidents diplomatiques. Ils ont tous eu des problèmes où ils ont fui leur pays. Personne. Donc je mets tout le monde en garde. Laissez-nous en paix. Nous ne voulons pas nous mêler de vos problèmes, ne vous mêlez pas de nos problèmes. Ah, voilà. On ne soustrait pas la sécurité du Mali. Personne. Bɛ Ala jɔya pour que vidéo kana janya Ala ka barika don nin cɛkɔrɔba in na Ala ka nin mɛn an kɔrɔ ni nin tun ma fara Asimi k'a tun tɛ ɲɛnabɔ Sogɛli Kokala Mayiga waraba kɔrɔbɔrɔ den halala a ko Niger ye coup d'état kɛ ko CEDEAO ye menace daminɛ ka bagabagaliw daminɛ k'olu ko CEDEAO ma Ala mana aw ci aw ka se Niger ma k'a b'an jɔlen sɔrɔ n'an b'aw bɛɛ kun ci k'aw bɛɛ dafara ko kuma fɔlen ko CEDEAO kɛra komi n'i taara miseli ta k'a turu ballon falen na ballon tanaw bɛ ballon min tan n'i taara miseli ta dɔrɔn k'a turu a la a fiɲɛ bɛ bɔ cogo min na ko CEDEAO fiɲɛ bɔra ten de Sogɛli Kokala Mayiga waraba jigitugu masa ministre min ɲɔgɔn ma deli ka na diɲɛ kɔnɔ foyi min ko diya an ye ni nin tɛ Asimi ninnu kan ka nin kɛ le porte-parole de bilayi le porte-parole n'aw kumana a bɛ juguw sɔgɔ de n'aw kumana juguw bɛ bo de faga n'aw kumana juguw tɛ sunɔgɔ Sogɛli Kokala Mayiga waraba an bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Faransi kɔnɔ gɛlɛya bɛ Faransi kɔnɔ a ka bon hakili ma Faransɛw ko k'u bɛna bɔ juma nata i y'a faamuya ko ka visɛri kɛlɛ daminɛ ko kɔngɔ b'u la k'a ka bon hakili ma ko gɛlɛya b'u kan dɔ bɛ ka fara malo sɔngɔ kan mɛ dɔ tɛ ka fara baarakɛlaw ka sara kan dɔ bɛ ka fara tikɛ sɔngɔ kan tikɛ min n b'a to n'i bɛ terɛn ta n'i bɛ bisi ta n'i bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ta dɔ bɛ ka fara fɛn bɛɛ kan mɛ dɔ tɛ ka fara mɔgɔ ka sara wari kan Faransɛw ko k'u bɛ bɔ juma nata k'u bɛ tila k'a ɲini gilet jaune fɛ gilet jaune ka fara o kan u k'u ka kɛlɛkɔrɔ daminɛ o image de filɛ nin ye n'an bɛ taa an bɛ se a lamɛn. Voilà, le week-end prochain pourrait être explosif. Des grèves d'ampleur intersyndicale se profilent, ainsi que le retour de manifestations massives contre la vie chère et le gouvernement de Macron. Transport, professionnels de santé, personnel de l'éducation. Tous les secteurs d'activité sont appelés à faire grève illimitée à partir de ce vendredi. Les questions des salaires, de l'austérité, de l'égalité homme-femme ainsi que l'environnement seront au centre des revendications de cette journée. Au mouvement de grève pourraient se greffer, à partir de dimanche, des manifestations citoyennes massives contre l'inflation et plus largement contre le gouvernement de Macron. Le hashtag « La flambée des colères » prend de l'ampleur sur le réseau social X et de nombreux Français appellent à un retour des gilets jaunes. Des blocages de raffineries, des points de barrage et l'ouverture des péages entre autres sont suggérés sur Twitter, et ça aussi de façon illimitée. Avec toutes ces actions conjointes, le fonctionnement du pays risque d'être fortement impacté. Ce week-end de manifestations massives partout en France s'annonce d'ailleurs à haut risque pour le gouvernement qui craint des dérapages et un envenimement de la situation.
Merci beaucoup. Ko bena boka visser keleke. Ko Congo bula minoro bula. Ko toro sugu bela jelen boka français ya. Ko bena bo juma nata. Ya famia bala ka fam beke soni magorni. Ko Macron ka mara ka kera tonyo de. A kera toro de uluka. Ko be boka keleke. Wala sa Macron bese ka kuna kala ta ka boka jamana kuna chugumna. Amba foko ala ka barka du aula. Nante mena ka boyo no ne balmaou. Ambeta comment s'appelle Minisima de Bora, il y a famille bala, kata minan chaman di turo suma, anye minan bejeni kaboyi, amba fanga sura suma kuniche oni baraji. Grâce à la promptitude des FAMA du secteur 5 de l'opération Maliko, des camions transportant des matériels du contingent ghanéen de la MINUSMA attaqués par les terroristes ont été sauvés dans le secteur de Malemana Togo à 40 km de Miono. L'usage des moyens d'observation et de combat ont permis de localiser et de neutraliser les assaillants. Un groupe d'assaut a été mis au sol et qui a permis de récupérer les conducteurs et retrouver aussi 19 des véhicules parce qu'entre-temps, 6 des véhicules avaient pu s'échapper et se retrouver à Nyono. Donc les 19 véhicules restants ont été rassemblés et puis convoyés par les FAMA jusqu'à Nyono. On peut noter ici que voilà, mbe alajo wala sa video kana janya minye mobili tan ni koye o de traye trosu bolo minisima ka mobili tan ani ko keleke mobili ani keleke minan jugu baw minisima ni bedi trosu ma anga trosu ka wuli ka jodo ka chesiri oye minan nunu be récupérer oye minan nunu be mine trosu la amba fo ala ka barka do anga famaw la ala kanu jugu tanya me ala kanu jugu sewula minisima fembe yele awla nyete fem da kono mali tegebe ala de bolo binchugo te ana ama mugo fane ama mugo banne ama bi mugo ka anko ambalima ka lafia ni awko counter lafia fembe yele awla nyete fem da kono minisima u ka keleke minan bedi trosu ma anye keleke minan bela jele mine nyono marala anga surasu ya ça que oui trosu maîtriser kamina nunu be mine ya fa mugo shima to ala mugo shima bana foi kamina nunu be fara nyogon ka ala ka barka do anga surasu la nambeta ambeta Niger kono Abdraman Chani a ko français de tumbe ka trosu deme ya fa mi bala ka Niger fara français de tumbe ko luka dugukolo dugumala na folo ka besuya anga Niger présent la main. Nous avons pu dénoncer les accords de coopération en matière de défense. C'est un grand pas, un pas qui était là depuis plus de 50 ans. Nous sommes parvenus à le faire, Dieu merci. L'ambassadeur de France qui a voulu, au mépris des règles de relations diplomatiques, sous-estimer et mépriser les autorités nigériennes, à quitter le territoire. C'est également des actions concrètes que nous avons posées dans ce domaine de rétablissement de l'ordre sécuritaire. Vous ne pouvez pas combattre un incendie avec de l'essence. Et pour nous, l'incendie terrorisme tire son essence du soutien que la France lui apporte. Nous avons pu dénoncer. Ko français de tumbe trosu ko fe Abdraman Chani fana bora ko fo sogal foro da fo ko dalu bebe perfu bebe français tumbe ka trosu deme Niger présent segna ka kunu ko tasuma tse ka tasuma fara ni tasuma dona sola ni kubeta tasuma fara beta fara ni jide mais ni kuba fara ni essence tasuma be goloba tukuni do de be fara kasaraka a ko trosu ko kele ko français de tumba ko fe ko dalu bela jelen bubulu ni français ma konta ko ka wole ya famia bala no sanju na ko beta ni perfu bela jelen ka da keneka français fembe yele awla nyinte femi da kono angu ka suani fana la jele depuis 1960 obe Niger ka dugukolo obe ko ka fembe suya essence wo sanu wo lithium wo ya asugu pe bibina Abdraman Chani ni beteke o de kule ni o bo fara ni o juguya be Niger no fait mais comment ça s'appelle c'est au colon dembe ka pousser ko bla Niger la mais Niger be Mali ko o be Richi ko o be Burkina ko ni jamana saba il faut être anabi anga Niger présent la metuguni abena mi fo France ko la. Nous avons assez chanté que le Niger a été floué depuis plus de 60 ans parce que tout ce que nous produisons est
exportées de manière brute. Le Niger ne bénéficie pratiquement pas des ressources de son sous-sol parce que le Niger n'a pas initié une politique qui lui permette de maîtriser l'exploitation de ces ressources. Nous voulons aller vers une raffinerie qui va transformer le brut nigérien sur le sol nigérien. Et ça, Inch'Allah, nous le ferons avec des partenaires, pas des gens qui sont là pour nous exploiter. Merci. Pour que le partenariat gagnant-gagnant soit enfin une réalité. Le pétrole brut nigérien, raffiné comme à la Soraz au Niger, en d'autres produits qui sont actuellement recherchés, notamment le jet, l'essence que la raffinerie de Zender ne produit pas à suffisance, puisque c'est un tiers de la production des 20 000 barils qui est transformé en essence. Les 2 tiers sont transformés en gaz. Donc, le jet, pour les avions, nous allons fournir la sous-région. Nous avons des pays qui, malgré l'embargo, continuent à coopérer avec nous. Et c'est l'occasion de les remercier, notamment le Mali, le Burkina Faso, vers lesquels nga ko depuis o ye faransi gɛn o ka essence o n'u ka sanu n'u ka lithium n'u ka fɛn bɛɛ k'a bɛɛ kɛra u ta ye ko pétrole bɛ ka bɔ Niger kɔnɔ bi k'a ka bɔ hakili ma ko bɛna caman di Mali ma ka caman di Burkina ma parce que Mali mago bɛ pétrole la Burkina mago b'a la ko pétrole bɔ u ka jamana kɔnɔ bi komi kɔlɔnji komi baji ko bɛna fɛn caman de di Mali ni ko bɛna caman de di Mali ni Burkina ni fɛn ma ko faransi de tun bɛ ka nin bɛɛ suɲa san joli joli u ka sanu u ka pétrole u ka fɛn bɛɛ ko faransi tun bɛ ka bɛɛ suɲa n'an bɛ taa an bɛ se an b'a ɲini africain bɛɛ fɛ an ka to nin sira in kan y a de bonheur y a de l'honneur y a tout nin kɛlɛ in kɔfɛ hɛrɛ baden de bɛ yen an ka kɛ ala kama kira kama an ka to ninnu kɔ an ka muɲu ka sabali dɔɔni sɔɔni hɛrɛ mugu bɛna suru nin jamana saba in kan a ka bon hakili ma ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa comment s'appelle yan'an ka taa yen an bɛ segin a kan aw ta aw abonné n ka chaîne YouTube la n ye chaîne YouTube kura dɔ dayɛlɛ bɛɛ ka t'i abonné parce que sɔɔni direct bɛna kɛ ni YouTube chaîne de n'a y'a sɔrɔ i ma taa abonné i tɛna n ka vidéo ye tuguni an bɛ baaraw la ni baaraw banna dɔrɔn direct bɛna kɛ ni chaîne YouTube de n'i ma t'i abonné dɔrɔn i tɛna n ka vidéo ye tuguni bɛɛ ka t'i abonné an bɛna direct kɛ ni ale de ne balimaw min ye Ibrahim Traoré ale fana kumana i jɔ n k'a lajɛ n'ale ka vidéo tɛ n bolo yan an bɛ tɛmɛ ale la an bɛ taa Macky Sall kunu CEDEAO ka réunion kɛra Macky Sall ma y'a kɛnɛ kan ja ka ɲɔgɔnye dɔ tun bɛ Macky Sall yɛrɛ bolo o ɲɔgɔnye kɔnɔna na Sénégalais ye bugɔli d'a kan a ka bon hakili ma o ye bɛɛ gosi de d'a kan u y'a bugɔ fo ka ɲɛ kelen ci ni ko dɔ ka su tɛ ko ala tɛ ka dugu cɛ k'a firi jɔ ninnu saga ninnu fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ Macky Sall ma taa Alassane Dramane Ouattara ma taa min ye Patrice Talon n'o ye Benin président olu ma taa or que olu de kojugu kunyanfan ye komi élection surunyatɔ don olu ka jamana ninnu kɔnɔ u b'u yɛrɛ kɛ k'u yɛrɛ kɛ komi olu tɛ CEDEAO kɔfɛ k'u yɛrɛ kɛ komi olu tɛ Faransi ka baara la parce que jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ninnu de sagaw ye ninnu de ye jɔnw ye ya hali botumu su ka fisa ni ninnu ɲɛnama ye Nizeriya président a su ka fisa ni ninnu ɲɛnama ye ninnu de bɛ kojugu in bɛɛ kɔfɛ u b'a dɔn n'u yɛrɛ nin kɛnɛ in kan jamana kɔnɔdenw bɛ ɲugu la u tora so kɔnɔ yen mais olu de bɛ Faransi ka baara la ji dugu ma a Macky Sall ma taa yen a taara réunion dɔ kɛnɛ kan Sénégalais ye bɛɛ gosi d'a kan ye an ka jan an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ
non, a marqué passé maintenant de ça, quoi. Macky Sall a réuni une salle de quoi, président Kountourou. Billahi, ko, ah, Sénégalais, fin, tout le bête, mais il n'y a qu'un quoi. Bête, mais il n'y a qu'un couché. La flâne, ou nous, bella, bête, qu'elle aime pour la population, il y a fameux par la débito ou ministre ou bête, qu'elle aime Macky Sall, non, parce que pour vous dire, mais c'est qu'un la tournée. Où il y a Bougognogne là et Akabo, Hakele Manga la Jede. Nous n'avons pas malo katemeni beka. Ah, nous tenons nous manque avec Sénéma. Ni Asmitra Nyogne la Mali Konobi, ni Malendo on tenait qu'à Kounou quoi. Ibrahim Traoré na Bora Burkina Konobi, Konyogne be, nous tenions qu'à Kounou. Au be Sarayala, à Kofle ni Malo ni Tacheni ni Jolmangoya, Anga la Metukuni. A Flobe ka Minka la Sénégal Konobi, Akabo Hakele ma. Cɛ bɛ k'a fɔ wɔlɔfɔkan na ko hɔrɔn kolo Mamugu talen ka bila maaforoko kɔnɔ ka Senegal ci ka Senegal nafolo suɲa ka Senegal danbe bɔ a la e Macky Sall do jugu sago ta ka bɔ an da la ta ka bɔ an kunna i kumakan tɛ ci ka ci yan tuguni o bɛ ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ a ma ɲɔgɔn ye in kɔnɔ ye Senegalɛnw bɛ ka poro ci a la u bɛ k'u daji tu a kunna u bɛ ka wo ci a la sigilen bɛ kuma yɛrɛ t'a da tuguni quoi n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ bi ta bila yan ni ala na kira sɔnna sini an b'an da don min ye an ka carte biométrique ko ye depuis n kumana ka mɔgɔ caman nana ni dalu ye carte biométrique ko sini an bɛ kuma o kan ni ala na kira sɔnna an bɛ bi ta bila yan ka an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka tila ka ɲini aw fɛ aw ka partager maximum voilà min ye comment s'appelle Sissoko an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen Musa Sissoko k'i fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan bɛɛ ka foli bɛ yan hakɛto bɛ kuma kɔnɔ bɛɛ ka t'i abonné n ka chaîne YouTube la c'était ça la famille ala ka bi diya merci beaucoup an bɛ ɲɔgɔn bolo